voilà dɔ bɛ sitana tanu ne m'o don i da o i ko mɔgɔw dɔn n ko dɔ fana bɛ sitana tanu voilà o de y'a to n ko mɔgɔw ka kanutaw tɛ kelen ye voilà parce que n'u b'a fɛ k'anw nɛgɛ u b'a fɔ ale sɔnna ala ma sɔn n ko o ko ne ye nkalon ye ale sɔnna ala ma sɔn o ko ne ye nkalon ye tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ tɛ dabali ban mɔgɔw bɛ k'i jɔ ko n'ale sɔnna ala ma sɔn o y'a dan ye o tɛ yan dabalibanko don n ko dabalibanko don dɔw bɛ yen u tɛ kuma na dɛ o don ne sigilen don ne bɛ arajo dɔ lamɛn cɛ dɔ b'i ko i bɛna i ka fura bɔ la o ye tiɲɛ ye i bɛna i ko fɔ o ye tiɲɛ ye a ko bilahi walahi ko hali den t'i bɔgɔ la n'i sera fɛ i bɛ den sɔrɔ an ko i kɛra la ye o la arajo la tiɲɛ yɛrɛ ale kɛra ala ye ale kɛra ala ye ala ka hakili ɲuman d'anw ma amin cɛni ɲaare a bila yan dɛ maakɔrɔbaw ko den jigi ye a woloba ye mun na o ye tiɲɛ dɛ ko gɛlɛyara cogo fa tɛ yan mun n'a jigi ye a woloba ye fa tɛ kelen tɛ kelen tɛ cogo di ko kɛra cogo o cogo i bɛ se k'a ɲɛfɔ woloba ye ko gɛlɛyara cogo o cogo fɛnɛ woloba b'a dɔn fɛn b'a den na i dogo cogo o cogo ko ni den a jigi ye a woloba ye ko kɔnɔ jigi ye wula ye ko jɛgɛ jigi ye ji ye an hadamaden jigi ye jumɛn hadamaden jigi ye jumɛn e yɛrɛ m'a fɔ ko anw jigi ye an wolobaw ye o t'a bannen ye non ayi n ko den n ko hadamadenw sisan ne m'a fɔ den n ko hadamadenw maanifinw n'anw jigi ye ala ye awɔ mais e jigi kɔ yan jigi ye ala ye o ye instance suprême o y'a dan ye nka yan dugukolo kan baw don dɛ ayiwa a bɛ kɛ cogo di ko sɔrɔ ma gɛlɛn mɛ tɔn bolo da ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye o bɛ tiɲɛ o na ne m'a f'i ɲɛna n ko waritigiw bɛ dɔw bɛ yen dabu ye sunɔgɔtu ye awɔ sɔrɔ min bɛ yen pour que a kana tiɲɛ u bɛ da miiri réflexion fara réflexion kan u tɛ se ka sunɔgɔ yɛrɛ a bɛɛ kɛ k'u ye wari in dɛ fɛn kana bɔ a la dɔw de ka fara a kan ko nafolotigi ye maa mun bɛ kari ko nafolotigi ye maa mun bɛ kari mais o de do kɛ a bɛ kunna i tɛ kari k'a di nafa bɛ kɛ nafolotigiya la a bɛ nafolo don da i delila k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ sɔnni kɛ ni o bolo fununa mɔgɔw bɛ jɔrɔ parce que tɛgɛ in bɛ don poche kɔnɔ ka wari labɔ n'o kɔni fununa a dili bɛ gɛlɛya mais min t'a di yɛrɛ o tɛgɛ ka fununi tɛ hali n'o tɛgɛ ka bɔ o tɛ se mɔgɔ ma o foyi tɛ se mɔgɔ ma ayiwa cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko faama ma jugu ko faama kankɔrɔ sigila de ka jugu o ye tiɲɛ ye cogo di siga t'a la parce que olu bɛ siran min ɲɛ olu ye namiya min kɛ faama kɔrɔ k'aw ka fitinin minnu sɔrɔ donc olu bɛ faama ni tɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na pour que olu ka o naani o kana se ka datugu quoi ko mɔgɔ mun fana bɛ se ka kuma faama tulo la jama la ko maa gansan tɛ o tɛ maa gansan ye jama la aw fila tɛ fo jama la ko mɔgɔ mun bɛ se ka kuma faama tulo la jama na ko maa gansan tɛ o tɛ maa gansan ye kana fɔ so maa gansan tɛ ni maa gansan tɛ mun na a bɛ na fɔ i hakili jigin dɔ la ni i bɛ ka cérémonie dɔ kuluba i bɛ ka bazɛn fɛn dɔ kuma dɔn ka ɲɛ a ka chargé la communication Cam Cam taara jama la ka taa i bɛ ka fɛn kɛ labɛn f'a b'i kun n ko n ko ni e tɛ cɛsiri se ka nin kɛ yan a bɛ ten ayiwa kuma faamu ayiwa bisimila bi ye juma marisikalo tile fɔlɔ i ko tɛ yan e y'o de tɛ san 2024 an y'o fɔ n bɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ dɛ an bɛ se ka jumɛn fɔ sunkalo makɔnɔ kalo kɛ i kana fɔ dɛ bon komi i yɛrɛ ɲuman na ni wagati in na aw ka o jate tɛ ala kama jate ye o kɔni n'a ka di ye n b'a fɔ sunkalo makɔnɔ kalo o de don n'a ka di ye n b'a fɔ Shaban kalo e b'o dɔn wa Shaban kalo o ye arabu fɛ n'a ka di ye n bɛ taa i bɛ nko wa n ye go dɔn olu b'a fɔ mars ma taraba kalo funteni kalo siga ye olu b'a fɔ a ma taraba kalo taraba kalo don ayiwa o don siga t'a la bon juma fana olu b'a fɔ juma ma sinilɔn sinilɔn o ka bamanankan na juma de n ko k'aw fɛ dɛ
n ko kaw fɛ u b'a fɔ juma ma sinilɔn donc an bɛ taraba kalo la sinilɔn kalo tile fɔlɔ i y'a faamu tile mugan a faamuyara sa n k'a faamuyara n ko kaw de ko ten voilà mais n'aw taara bamanan na u b'a fɔ an bɛ juma de la a sunkaloma kɔnɔ kalo la kalo tile mugan voilà a faamuyara a faamuna maintenant nasarakan na i y'a fɔ cogo min na nous sommes vendredi maintenant le 1er mars de l'an 2024 a faamuna sisan a faamuyara ayiwa parce que n ko n t'a dɔn olu ka jate sɔrɔ min u ka jate ko ninnu n ko kɔni n ko kuma ka ca dɛ a kuma ka ca an ka se ka go in de ta ka don ba la ka kɛ an ka kan ka fara bamanankan in kan nka a ma se ka ɲɛ halisa n'an jija a bɛ ɲɛ o n'an kɔni y'an jija a ma tiɲɛ o komi a daminɛna a danna yɔrɔ dɔ de la a danna yɔrɔ min na a bɛ se ka ta yen ka continuer mais n'i taara ne yɛrɛ ka kan na kɔrɔbɔrɔkan na an b'a fɔ kaloni ma cɛ kɔnɔ jumɛn cɛ kɔnɔ kɔrɔbɔrɔkan na cɛ kɔnɔ cɛ kɔnɔ cɛ kɔnɔ a faamuyara cɛ kɔnɔ an b'a fɔ juma ma alijuma an b'a fɔ tilema jari o de y'a to mɔgɔ dɔw to alijuma an b'a fɔ san ma jiri jumɛn jiri o ye san ye ani kɔrɔbɔrɔkan na donc jiri 2024 jiri jembere taaci nda waranka cindi taaci aljuma jaari yergo jaari waranka a kañ cɛ kɔnɔ handu a kañ te a faamuyara aywa d'accord a kañ te aywa bisimilla amba gafe bɛ yan an b'a daminɛ l'histoire faso ka fasiri ale kumana fɛn min kan min ye jamana jɔsenbaw ye ni o ye institutionw ye o ɲɛma olu kɔni taara sankura foli kɔni hukumu kɔnɔ k'o kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma ni o ye colonel Asimi Goita ye o senfɛ min ye institution a ɲɛmɔgɔ kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko san 2023 kɔni tɛmɛnen ko baarabaw kɔni kɛra min yɛrɛ kɛra sababu kɔni ni ka kunkɔrɔta kɔni lase Mali ma o baaraba dɔw ye min bɛ tali kɛ sariyasunba yɛlɛmali baara minnu kɛra ni o ye référendum ye fo ka taa se MINUSMA ale ka tagali ma ale ni Kidal ale seginni Mali ta kɔni yala ko ni baaraw ninnu kɔni kɛra sababu kɔni ni ka kunkɔrɔta kɔni lase Mali ma o de senfɛ fɛnɛ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Asimi Goita a yira institution ninnu ɲɛmɔgɔw kɔni na ko kɔni fɛnɛ jɔyɔrɔ kɔni bonyana jamana kɔni ka taaɲɛ kɔni na ko a bɛ u fo ni ka u waleɲuman dɔn o baara minnu kɛra hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye énergie renouvelable ale baara hukumu kɔnɔna na ko a ɲɛmaaw kɔni bɛ hakili jagabɔ kɔni na walasa yɛlɛmaw bɛ se ka boloda a kɔnɔna na cogo min na hali bi ana essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakana taaɲɛ ale ni politikiko hukumu kɔnɔna na min ye Bamako hali ni Moscou olu ka bolodi ɲɔgɔn ma kɔni ko a fanga kɔni bɛ ka bonɲɛ an bɛ taa sanfɛ kalanso kɔnɔna na ekɔlidenw ka lafasalitɔn bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko AM ale kɔni dulonna fɔlɔ ni o ye ka suspend jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni fɛ o wale min kɔni kɛra ko ekɔli karamɔgɔw kɔni ye wale kɔni fo ale ni ka jamana ɲɛmɔgɔw fo suspension ye ale hukumu kɔnɔna na e sɔrɔ ale ka laseli don l'indépendant ka laseli ye jumɛn ye indépendant ka laseli ye min ye ko n'a sɔrɔ Mali ale ni Algérie kɔni cɛla kɔni ka gɛlɛn wagati min na i ko sisan ko bɛna taa Algérie kɔni bɛ ka wale dɔw kɔni ta Mali ni Mali kɔni dancɛ la fɔ min ma ko frontière kɔni kɔnɔna na min ye Mali ni Algérie frontière ko Algérie kɔni bɛ ka walew dɔw kɔni bolo da ye indépendant hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ musakako ta fanfɛla na i ye mois gongan ko Mali kɔni bɛna fɛɛrɛ kɔni kɛ marisi kalo in tile 6 natɔ ni ka se ka CFA wari miliyari 25 ni ka se ka o kɔni ladon indépendant hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye sigafɔ min ka ɲi ka kɛ maliyɛn olu ni ɲɔgɔn cɛ o baara taabolo ni a bɛ fɔ minnu ma ko thème de référence olu kɔni baaraw kɔni kɛlen ko o rapport kɔni ka ɲi ka di tɛnɛ natɔ marisi kalo tile 4 o gafew ka ɲi ka di jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma ni o ye colonel Asimi Goita ye hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye majolikɛla Suala Baya Aidara ko ale kɔni bilala kunungo liberté provisoire kɔni na ka kɛɲɛ ni a ka kɛnɛya kɔni cogoya ye ko liberté provisoire kɔni o dira a ma kunungo hali bi ani essor bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye M5 RFP kɔnɔna na ko
baaraw kɔni gɛlɛyalen don o de senfɛ min ye Jamil Bitar ale kɔni ye laseli kɔni kɛ ko u kɔni ma fɔ fɔlɔ ko k'u kɔni ma Shogel bila fɔlɔ. Jamil Bitar ale ka laseli do ka bɔ indépendant kɔnɔna na. Le fondement ale ye mun sɛbɛn? Fondement ale mana fɛn min kan ko ka kɛɲɛ ni dɛmɛ kɔni ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma min ye Yara Oil mɔgɔw ye k'olu kɔni ye dɛmɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka se fo CFA wari miliyɔn 260 la. Fondement hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka kɛɲɛ ni a ye ko sanfɛ kalanso kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la FSEC kɔnɔna na ko ekɔliden dɔ kɔni bɔnɛna ani na ka kɛɲɛ ni u ka lafasalitɔ mɔgɔw ka wulikajɔ kɔni ni o ye IM ye hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye sariya kɔni ta ni ka sanfɛ kalanso kɔni kɔnɔna na min ye IM kɔni ka walew bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka se ka a suspend hali bi ani fondement bɛ to ɲɔgɔn fɛ. Min ye ko léger report ni kalataw kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ ni wagati kunkuruni kɔni ye ko yala ko mɔgɔw ka ɲi ka u sigi ni mun ye ɲininkali tɛ mun sɛmɛnen bɛ yen. La nouvelle alliance comme l'AES. Nouvelle alliance ale kumalen no fɛn min kan olu ye masala dɔ kɔni kɛ ni Agibu Buware ni ale ye CNDH ɲɛmaa ye ni CNDH yɛrɛ ye kulu ye min ɲɛsinnen no adamadenw ka hakɛ kɔni tɔbɔtɔli kɔni ma. O de hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan ko adamadenw ka hakɛ kɔni tɔbɔtɔli ko kamana guwan ko kɔni don ko n'i y'a ta k'a lajɛ kasonbon kɔni kɔnɔna na ko adamadenw kɔni ka ca ɲɔgɔn kan yen nɔ ko normes minnu fɔlen don olu respectelen tɛ ko kɔni kɛn bɛ sababu kɔni ni ka gɛlɛya kɔni don adamadenw ka hakɛ kɔni tɔbɔtɔli la. Nouvelle alliance ala bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Kalabankourakaw olu fɛ yen nɔ Kalabankoro Cɛbani min ye Usmana Sisoko ye ko ale kɔni bɔnɛna ani na min ye wa gosi bese la fo k'a bɔnɛ ani na. Mali Tribune. Mali Tribune ale kumana fɛn min kan tungalataga kɔlɔlɔ ko maliyɛnw dumuni kɔni ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ tungalataga kɔni na n'olu kɔni sera ka segin olu dɔw kɔni ye ɲɛfɔli kɔni kɛ u ye gɛlɛya minnu kɔni sɔrɔ tunga sira kan. Mali Tribune hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye énergie facture ko ta fanfɛla kɔni na ko ni kɔni ye lettre ouverte kɔni kɛra an ka jamanaden dɔ kɔni fɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ma. Kalanko hukumu kɔnɔna na ko cogo jumɛn na ko denmisɛnw na se ka kalan kɔni kɛ ni ka leçon ta ale ni ka se ka examen kɔni labɛn dibi la ɲininkali tɛ mun sɛmɛnen bɛ yen. O ye kalo yɛlɛn kɔnɔ. Kalo yelen. C'est kalo yelen o tɛ village c'est kalo bɛ yelen bɔ Bamakɔ yan bilen yan. Le Courrier. Le Courrier ale mana fɛn min kan min ye dialogue intermalien ni o ye sigikafɔ kɔni ye maliyɛnw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o thème de référence ni o ye baaraw kɔni taabolo ye ko olu kɔni validera ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa bɛɛ lajɛlen sigilen don ka Mali min kɔni makɔnɔ bɛn ale ni keleya Mali kɔnɔna na ko dialogue in kɔni ka laɲini ye o ye. Le Courrier ale ka laseli don. Bi Mali d'aujourd'hui. Bi Mali ale kumalen no fɛn min kan min ye Mamadou Sensin Kulibali ale laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɔni kɛlɛli kɔni man ka ɲagami politique ko kɔni na. Aujourd'hui Mali ale ka laseli don. Ayiwa Bamako wula ko le soir de Bamako. Soir de Bamako ale kumana fɛn min kan min ye wajukɛla Sualaba Aidara ye ko ale kɔni bilala kunungo liberté provisoire kɔni na hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko ni ye jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ finitigilaka dɔw kɔni bɛ ka u fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ bingani kulukɛlaw kɔni ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka essayer ni ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ a la ka kɛ ni a ye finitigilakaw yɛrɛ ka bin mɔgɔw kan ko fɛn do fɛn min ni fɛn cɛjuguba do ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka fɛɛrɛ kɛ walasa wale ninnu bɛ se ka dan sira la. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye Badilabugu kulu sanfɛla ye ni o bɛ tali kɛ sanfɛ kalanso kɔni na ko ka kan ni sanfɛ kalanden dɔ kɔni bɔnɛnen ani na ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye laseli kɔni kɛ ka yira k'a fɔ ko a ye mɔgɔw ka activité bɛɛ lajɛlen kɔni suspendé don. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye
baloko ta fanfɛla ye commissaire à la sécurité alimentaire ale kɔni ye hakilisigi kumaw kɔni fɔ ale ni ka laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko san 2024 ko kɔngɔ kɔni tɛna don Mali la. Soare Bamako ale ka laseli do. An bɛ taa sisan Mali ale ni Algérie o dancɛ la ni o ye frontière ye. Ko Algérie kɔni bɛ ka wale dɔw kɔni kɛ u ni Mali dancɛ kɔni na. Wale min ni provocation kɔni do ka ɲɛsin Mali ma. Soare Bamako ale ka laseli do. O b'a sɔrɔ u ɲɛ. Aya. Etienne Ɲare. Abla nan. N ko ma n ko olu ye kalo jate u jate la. Bamanan jate bɛ yen. E ko ma sisan n ko b'a fɔ mars de ma taraba ko funteni waati. Olu ye kalo ta ka jateminɛ kɛ. Kalo bɛ bɛn waati min ma u y'o togo de di a ma olu ka jate la pour que kalo kana yɛlɛma. Mais bamananw fɛ waati bi yɛlɛma donc parce que sunkalo kalo tɛ yen. Ni sunkalo bɛnɛ kalo mun ma o ye sunkalo kalo ye. Bon n ko ko non olu b'a fɛ ka a bɛn waati de ma. Donc janvier o tɛ tubabu ka kalo san fɔlɔ wa. Kalo fɔlɔ ye. Olu b'a fɔ janvier ma bina wule ko bin bi bilen waati min na. Jɔn go ya. Nko. U b'a fɔ janvier kalo ma u b'a fɔ bina wule. Bina wule. Ko bin bi bin a bɛ bilen waati min na. Donc a bɛ bɔ bin kɛnɛ la ka kɛ a bɛ ja. Voilà. Maintenant février u b'a fɔ ma kɔnkɔnkɛ. Kɔnkɔnkɛ. I y'o dɔn wa. Mars ko taraba funteni. Taraba. Funteni waati min na. Avril ko kɔnkɔn dibi le noir dibi donna. Mai u b'a fɔ ma dabata. Sɛnɛ waati. Sɛnɛw bɛ daminɛ o waati. Juin ko wasiwara repos. Wasiwara sɛnɛ kɛra i b'i reposer. Juillet ko carrefour ko tu bɛ fin waati min na. Août ko dababila. Dababila. Septembre ko tulafin ko tu bɛ fin waati min na. Tulafin. Tulafin. Ni Jibril Kawaka ko ye. Octobre ko konkombi. Kombiti exode. Sɛnɛ kɛra. A fɛn bɛɛ sɛnɛ minɛ na. Denmisɛn bɛ taa exode la Congo la. Novembre ko nɛnɛba. O cɛ nɛnɛ wa. Nɛnɛ bɛ waati min na. Ko ye fɔlɔ novembre ye dɛ. Décembre ko kolikoli la rosée. Donc olu ye jateminɛ kɛ kalo 12 san kɔnɔ o tɔgɔ filɛ olu fɛ. O mu bɔ dɛ ko an b'a fɔ tɛnɛ ko o ye arabu kalan arabu ka jate de ye. Ko o ye an y'a ta arabu de fɛ. Olu b'a fɔ tɛnɛ ma ko ballon. Ko ballon. Ballon. Ko ballon. Ko ballon. U b'a fɔ mardi ma colon. Colon. Mercredi ko kunulon. Kunulon. Jeudi bilon. Bilon. Vendredi sinilon. Sinilon. Samedi kendelon. Dimanche kari. Kari. Voilà. A faamuyara. Olu ka wele filɛ nin ye. Donc olu bɛ kalo jate ta ka don jate ta. Donc n'i ye nin mɛn kaba da a kana bali la n ko ka jate don. Mais ale ni tɔw tɛ kelen ye dɛ bamanan tɛ kelen ye dɛ. Donc fɔ mɔgɔw ko voilà. Donc fɔ mɔgɔw ko dɔn k'u bɔ ɲɔgɔn na. Nin ye n ko ka jate de ye kalo ani tile togo. Voilà nin de bɛ n bolo ka fɔ ye bi. A faamuyara. I b'o mara ka dɔ wɛrɛ fana bɛ ka dɔ fɔ ye. Ni Ala sɔnna. Ayiwa kan bɛn. Merci. Le flash. Le flash d'information